Tiens, t'as pourquoi il veut me dire voilà. Mais sur la jet, qui est sur on a fait, il faut ça bon. Il faut ça bon. Ali, tu as refoué d'avant. Il est fou là, donc on a encore les gens faire un attentat. Oui, tiens, mais il faut vraiment sentir qu'il est à l'idole. Non, pour moi. Mais autant on est pas les on a quand même quelque chose. Tu n'as pas ça. On est planté. Malo chien, on est en train de hôtel d'état chien. Peut-être voir. Comme ça, tu n'as pas peut-être pas qui a voir tiens. Ah, mais là, nous n'avons pas on a un mot de chauchemai. Ça veut dire, le mec n'a pas été Donc, à peine à ça. Eh, bébé! On a un coup. Balado. Wallahi, ici. C'est un don de balaola. Oui, moi, c'est un bidé. Wallahi, ma chama, t'es un feliz, n'a fait. Ma. C'est un don de balaola. Oh, je n'ai sur le nom, on va te faire. Sinon, il n'y en a pas de combien là. Il est naturel du tout. Wallahi, ça. Si. Eh, Allah. Mado, atena na sana. Comment ça va? Écoutez. Ah, bien sûr. On a bon masura. Ok. Il fait ça. Non, la fiore non sai, frente mo la fiore che amori da problema. Kuto kumorana la fiore. Uwe fia afari na. Ah, kana fara na te. Mali ni le uwe. Suna butugo. Malo. Bita. Pop. Il film borona e andando sa. Ma va appena fa ma play, io bani peu. Ah. Loro. Ali. Mune bila? Ali. Ali. Ali, e bina che tu vuoi? Ali. E bina che tu vuoi? Ha? Tutto mio figlio, am yo woli. Ali, ni pora adesso mi fare? Ali, ma fa babbo. Tu ne kataba. Ne bozo ne nana ni cɛ in faga sisan walima ne nana furumuso faga sisan a fɔ ko ne ye mɔgɔ faga ka sɔrɔ a t'o kun bɔ ne ɲɔgɔnna baden bɛ dugu in kɔnɔna la
ni ka y'u sɔrɔ wa dɔw yɛrɛ datugulen don kaso la ne kɔni ne bolo o ye kaso fu de ye nka ne ka marifa bila hakili ɲɛ ne bɛ hakili bila marifa ɲɛ bari sabula n'i y'a ye ko caman bɛ yen nɔ a b'i sɔrɔ furuɲɔgɔnya la i furumuso de sɔnna ne kɔni bolo ka cɛ faga ka muso faga a t'o si kun bɔ Bozo, ina kuma mena. Bozo, i bɛ ka filɛ min ye o tɛ sa. Wallahi i bɛ ka filɛ min ye o tɛ. Bozo kuma fɛ kɛ. Bozo, Bozo, i bɛ ka filɛ min ye o tɛ wallahi, wallahi o tɛ. Bozo n'a digila yafa masa e bɛ ka filɛ min o tɛ wallahi wallahi foyi tɛ yen. Sofia! Ni min f'i ɲɛna n to sugu la quoi i kulo bɛ na yafa ma n bɛna dumuni dilan ka na Bozo i tɛ wuli ka t'i da soso bɛ yan nɔ dɛ. I delila sa wuli an ka taa n da so kɔnɔ sosoba de bɛ wallahi. Bozo, Bozo. Sofia ala kama yɛrɛ kana na n déranger n'a ka ɲi t'i da n'i sɔrɔ yen nɔ taa. Bozo an ka taa n da sa ne kelen bɛ sira so kɔnɔ. Han? Bozo. Cɛ i b'a dɔn kuma misɛnnin ninnu man di ne ye n'i deli yɛrɛ de ala kama a t'i da i ka ne to yen nɔ i y'a faamuya.
Bozo. Bozo. Ah, tanda sa itil la da. Atola amna bila ɲɔgɔn na dɛ I kulo bɛ na Tela ne bɛna taa n ka baara dɔ taga la Bozo. Ni y'a une semaine ni I bɛ nasɔngɔ di ne ma n bɛ tobili kɛ I b'i ban k'a dun o si tɛ problème ye n bɛ kuma I fɛ fɔ ka sɛgɛn ne b'a dɔn ne ye min kɛ ne jo t'a la wa n ye yafa caman deli I fɛ I m'a fɔ I yafara I m'a fɔ I ma yafa komi n'a fɔ ko in selen filɛ nin ye yɔrɔ min ma a bɛ fɛ ka taga ka ne yɛrɛ bolo da n bɛ fɛ k'a f'i ɲɛna n'a tɛ k'i ma baasi ye n bɛ taa tile 2 kan an fɛ yen nɔ I bɛ fɛ ne ka mun de kɛ sisan sufɛ I taara o fɛ yen nɔ I ma taa o fɛ yen nɔ a bɛɛ ka kan ne I ka kuma faamuya ne yɛrɛ bolo ko wɛrɛ de don ne ni ne kɔni dɔgɔnin a to ne ka taa n ka baara dɔ taga la Bozo mɛ kuma fɔ n ɲɛna n bɛ min faamu kɛ E bɛ fɛ ne ka mun de fɛ yen nɔ ne ko ne bɛ fɛ ka taa tile 2 kɛ so Ayisa e bɛ fɛ ne ka mun de kɛ ma ne bɔra ka kuma fɛ a bɛ dɔn I kulo yan de walima ka bɔ yan fɛ dɛ mais I ma jaabi jɔnjɔn di ne ma jaabi tɔ b'i yɛrɛ bolo I tora ne ka so I taara o fɛ yen ne k'i ma a bɛɛ ka kan ne a ma n'i diya togo o togo a kɛ ten tɔ I ka kuma faamu ok n'o de y'i ka kuma ye ne fana tɛ fɛ k'an si kɛ nin na mana an da sanfɛ I bɛ jigin duguma mana an da duguma I bɛ yɛlɛ sanfɛ ne fana tɛ k'an si k'o la ne yɛrɛ ta kɛɲɛ bɛ n yɛrɛ kɔ ne bɛ taa so de